Ambadenw bi donc wari an bɛna kuma fɛn min kan o ye polisiw ka gere unifié ko n'o y'u ka sarako ye. Jamana kun ye décision ta n'o ye décret ye k'a fɔ Mali baarakɛlaw ka saraw dama ka kaɲa min ni min ka diplôme bɛ niveau kelen na u ka sara ka bila o niveau la. Polisiw ko jɔna o niyɔrɔ la k'olu ta kɛra ɲɛkumu kan. U bɔra dɔkunfuranjɛ in na ka dusuma kasaya lajɛw kɛ. O kumakanw b'an bolo an bɛn'o latɛmɛ aw ye. Ivoirien ka sɔrɔsi 46 mercenaire 46 k'a fɔ o kun kan kibaruya la. Ivoire ka denw dusu dalen tɛ dɛ. N'a bɛ maliyɛnw kɔnɔ ko kɛlɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ivoirien tɛmɛna yen bɛɛ kan. An y'o dɔn mun fɛ. Aisha Kone ye dɔnkili min da jamanakuntigi la n'o ye colonel Assimi Goïta ye. A i tɛ miiri diɲɛ nɛnina ani diɲɛ burujali la u m'u miiri Aisha Kone si ma n'u ma o da kan dɛ. An tɛna nɛnikan ninnu kɔni dɛmɛ nka o ye kumagɛlɛ dɔw fɔ kumagɛlɛ minnu ne nafa b'a fɔli la a jeli la jamanadenw k'a lamɛn a b'a to an k'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ bɛ niveau min na an ka bɔ ɲɔgɔn kalama. O waati kelen Ivoirien dɔw bɛ yen u ka telesow la olu bɛ ka tiɲɛ de fɔ koyi dɔw bɛ ka tiɲɛ de fɔ parce que bɛɛ tɛ jɛ ka fili ɲɔgɔn fɛ. An bɛn'o kumakanw fana tama o ye inshallah. An badenw diɲɛ kalayara wa diɲɛ bɛ ka kalaya. Ukraine ni Russie ka kɛlɛ kɔfɛ kɛlɛ wɛrɛw bɛ diɲɛ bunakun kan. An y'a fɔ aw ɲɛna yan. Corée du Nord o ye menace min kɛ ka ɲɛsin États-Unis ma an y'o fɔ aw ɲɛna yan. An ye Kim Jong-un ka kumakanw je a y'o mɛn yan. Nka ni dɔgɔkun in daminɛ na Iran ni o fana ye jamana barikaba ye min ni kɛlɛkɛminɛn sophistiqué o b'o caman dilan o ko k'olu ye missile dɔ labɛn missile min bɛ se ka bɔ Iran ko ka Tel Aviv lasɔrɔ o tɛ guwankura wulitɔ ye. O waati kelen dugu min bɛ yen n'o ye Arménie ani Azerbaïdjan ye guerre wulila olu fɛ yen maa caman fara maa caman bɛ k'u ka minɛnw fana cɛ. An bɛna ka na n da don Ala ka fisafisa aw ye. Amadu minnu ko ko Ukraine kɛlɛ ko a t'a bɔ an ɲɛ sira la ko se b'olu ka jamana ye k'olu basigilen don k'a bɛ jigin fantan jamanaw de la. Tunisie jamana kan kulekan bɔlen bɛ ko fɛn bɛɛ mangelen bɛ ka sababuya kɛ Ukraine ni Russie ka kɛlɛ nka fɛn min yɛrɛ ni Tunisiens t'a ɲininka y'u ɲɛna bi o ye sukaro ye. O kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye n'Ala sɔnna an bɛna ka n'o da aw tulo kan. N'o bɔra yen Nations Unies ka sigi min n'o bolo dalen bɛ sigi min n'a daminɛna kunun ni o ye u ka sommet ye o ye assemblée générale ye. Kuma min bɛ senkɔrɔ n'o ye Mali ka convocation a n'a ka plainte ye yala o ko bi cogo di. O waati kelen an ɲɛ bɛ Faransi ka filenifiyɛlaw la n'o y'u ka médiaw ye olu bɛ k'a fɔ an ɲɛ ko Faransi yɛrɛ bɛna plainte don Mali contre la CPI la ko sabula ko Mali sɔrɔsiw bɛ ka civiliw faga. Nin ko in bɛ cogo di an bɛ se ka mun faamuya. An kɔrɔkɛ n'o ye Ibrahima Si n'an k'a ma Ibu Si kunnafonidila don a y'a hakilina d'a ma ni Ala sɔnna a ma Ibu Si an ka maa welelen sɔgɔmada in na Ala k'an bɛɛ sababa ma. Mustafa Ben Barka ni ale ye ministre kɔrɔ ye présidence secrétaire général kɔrɔ don an ye kunnafoni di aw ma yan kunungo k'a fɔ RFI ni o ye Faransi ka filenifiyɛlaw ye u ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Serge Daniel ye ko a ye a bila bɔlɔlɔ sira kan k'a fɔ Faransi faamaw n'o ye kiiritigilamaw ye o ye Mustafa Ben Barka minɛ. An ko a minɛkun ye mun ye sabula nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye kabi mandat d'arrêt international dara kan ka taa ninnu ka jamanaw kan nka zeni a minɛkun dun ye mun ye u fɛ u bɛ mun de kɔ. An badenw Faransi ka kunnafonidi sira min bɛ yen n'u bɛ baara kɛ Faransi yɛrɛ ye ka Faransi lafasa farafinna kan n'o ye Jeune Afrique ye u y'a sɛbɛn ko pourquoi Moussa Ben Barka a été brièvement interpellé à Paris. Kuma bɛɛ banna ye brièvement kɔrɔ de ye k'i lamɛn waatini wa i taar'i ka sira fɛ brièvement. Ko Mali ka présidence secrétaire général kɔrɔ ko Interpol bɛ k'a ɲini ko sabula ko Mali kiri ko k'a minɛ. Ko Faransi polisiw taara ni a ye k'a sɔrɔ a kun tɛmɛtɔ don aéroport Paris Charles de Gaulle fɛ ko il a finalement été relâché au bout de quelques heures
ko damadɔ a kɛlen kɔfɛ ka ɲɛfɔliw kɛ k'u y'a bila ka taa ka sira fɛ ko a kun kan ka taa Corée du Sud septembre kalo tile 11 Moussa Ben Barka, vice-président de la Banque Ouest Africaine de Développement, a y'o ta Lomé Air France ka vol ka don kɔnɔ ka na Paris wa a kun kan ka waati de kɛ Paris ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa Séoul n'o ye Corée du Sud ye k'a bɔlɔ avion kɔnɔ aéroport Charles de Gaulle la ko polisi min bɛ yen ni o ye polisiw frontière ye k'olu sina ko kana balala ko k'a minɛ k'u ye a ka sɛbɛnw lajɛ k'a fɔ a ye k'a ka tugu kɔ a selen ko u y'a fɔ a ye ko Interpol ye notice bilenman ni o ye sɛbɛn bilenman ye k'o bila a nɔfɛ ko Mali justice ko k'a minɛ ko a minɛ kun ye mun ye Mali justice fɛ ko ye avion président avion Sango no Ibrahim Boubacar Keita ye ala ma hinɛna 2013-2020 ani a ye jɔyɔrɔ min kɛ o ko ninnu na k'o ye a ɲininu ye Mali kiri fɛ u ye Ben Barka lamɛn waati damadɔni ka sɔrɔ k'a bila a taara a ka sira fɛ taara a ka se olu taga la wa segin dɔ bi segin Paris fɛ tuguni ka tila ka taa Lomé a ka baarakɛyɔrɔ la foyi ti bɔ a la ne y'o de fɔ aw ye ngo ni ye Faransi kɛlen ka nin kɛ u bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ nin bɛɛ ye dalakɔrɔbɔliw de ye ani yɛrɛmasuliw de ye Mali la walasa anw bɛ se ka don u sagona da fɛ cogo min nka Ala barika la an ti don dɛ sabula anw y'a faamuya k'a fɔ Faransi ti foyi kɛ gansan n y'o fɔ aw ye kunungo cikɛnjɛ y'a dɔnkili da k'u ta kɛla gansan tubabuw ta kɛla gansan u tɛ foyi kɛ gansan wallahi hali n'u ye kala ta k'i ɲɛ ci u ka intérêt de b'a la koyi ni ko u ma ko kala ta i ka ɲɛ ci ni u sɔnna k'a ci u ka intérêt de b'o la Ala k'an wasa an b'a dɔn an ye kibaruya sɔrɔ surɔ k'a fɔ Segu bɔda la Pelengana n'i bɛ ka taa bila yan fan fɛ pɔsu min bɛ yen ni o ye Jalabugu pɔsu ye ko marifatigi dɔw taara bi yen nka ka kisɛ ci fa bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw ko terrorisiw don kisɛ cika in kɔni cayara a kɛra surɔ dugu jɛlen sɔgɔmada na an ma kibaruya sɔrɔ fɔlɔ k'a dɔn ni u ye tiɲɛni kɛ ni bilan ye min ye ni maa jɔkina wala ni ko min bɔlen kɛra a la an ma se k'o kibaruya sɔrɔ nka min kɔni jɛlen don o de ye k'a fɔ Segu Pelengana bɔda yɛrɛ la dɛ bila yanfan in fɛ pɔstu min bɛ yen ni o ye Jalabugu ye Bamaju kɔni taara bi yen ka sɔrɔ an bɛ dugawu don kɛ Ala k'an tulo don kibaruya ɲumanw na n'o bɔra yen septembre kalo tile 11 n'o ye kunna sininko ye o kɔta Jenim ni o ye jɛkulu ye minnu ni terroriste ŋanaw don u ye wulikajɔ kɛ ka taa ɲɔgɔn ye dɔw kɛ u y'u dɛ k'u wɔlɔ ka don dire yɔrɔ min bɛ ni o ye Guruma Babolo ye u nana Babolo de fɛ ka don dire dugu kɔnɔ u yɛrɛw ye kɔlɔsiliw kɛ dugu donda n'a bɔdaw la u nana dugu kɔnɔ u ye dugutigi minnu bɛ yen u y'olu kuma ɲɔgɔn ɲɛna k'a f'olu ɲɛna ko u t'a fɛ tuguni maa minnu bɛ na ni balo ye ni dɛmɛ ye k'a di dugu in ma k'u tɛ fɛ ko k'u ye dire kɔnɔ tuguni jeune mɔgɔw u ye nin wale in kɛ ka taa nin kuma in fɔ dugutigiw ye ko n'u nana ni dɛmɛ minnu bɛ na ni dɛmɛ ni balo ye n'o ye humanitaire ye ko n'u y'olu ye dire tuguni ko min bɛna bɔ a la ko direkaw bɛna o faamuya u ye nin kɛ dɔrɔn u tununa tugutigi an y'o kibaruya kɔni sɔrɔ k'a fɔ tigitigi u ye wulikajɔ kɛ ka wale in kɛ an bɛ min ɲini o de ye k'a fɔ Mali lakanabaw u ka u nɔfɛ bɔli daminɛ min bɛ se k'a to u kana taa tɔɔrɔ se nin sigida maaw ma
badenw kibaruya nasira la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye polisilakaw ye ni o ye ba polisilakaw ye u ye ɲɔgɔn wele kunungo GMS ni o ye groupement mobile de sécurité o ye polisiw ka baarakɛyɔrɔba de ye dagaba don min bɛ ba numayanfan fɛ Tomikɔrɔbugu k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye ko kibaruya di bɛ u bolo ka ɲɛsin u ka giri unifié ko ma an badenw polisiw ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ye kuma caman fɔ wa u ye u ka dusumakasa jira an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Musa Jara ye Dabaliban ale tun bɛ kɛnɛ kan Musa Jara ye polisiw kumakan ta ka laseli kɛ an ka jɛ k'o lamɛn dɛ polisi bayirika ɲɔgɔn na u n'u ka tenu kun bɛ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn dalajɛ belebeleba in kɛnɛ kan min ni a kɛra groupement mobile sécurité la ni a bɛ f'a ma ko GMS min bɛ Bamakɔ ba numanyan fan fɛ wele bilara u ma u ka sɔnnadonnitɔnw fɛ olu bɛɛ lajɛlen kafolen bɛ jɛkulu belebeleba min kɔnɔ ni a bɛ f'a ma ko synergie des syndicats de la police nationale du Mali laɲini kun ye walasa u bɛ se k'u ka hakɛw ɲini cogoya mun na ni o bɛ sarakow ko fɔ bibi na an ye wele bila an ka tɔndenw ma parce que nin y'a san kelen sarako tasira fɛ farankan kɛra saraw kan Mali baarakɛlaw ka saraw kan wa hakilina min nana ni farankan ye o hakilina de ye ka bɛn ni kelenya sabati jamana kɔnɔna na ka fasoden bɛɛ kɛ kelen ye jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw y'a décidé ka saraw bɛɛ hakɛya fonctionnaires ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛɛ ye catégorie kelen o kɔrɔ ye jumɛn ye n'i ye catégorie A ye polisi la ani ye catégorie A ye corps wɛrɛ la aw bɛɛ ka sara kan ka kɛ kelen ye mais an nana bɔ mun kalama mun dira an ma o ye ko wɛrɛ de n'a y'a sɔrɔ giri unifié laɲini ye walasa jamana cakɛla dɔ kana kusaya ni dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na maa minnu n'u ka kalankuncɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ye kelen ni a bɛ fɔ o ma ko diplôme polisiw bolo olu kelen bɛ denkɛrɛfɛmaa ye nin koɲɛw bɛɛ lajɛlen na bin kɛra polisi kan a ko la bin kɛra polisi kan a depuis o kɛra anw yɛrɛ ye jamana lajɛ an y'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya min na anw ye syndicat ye mais syndicat kɔnɔna la syndicat kɛlɛ kɔnɔna na fɛn dɔw bɛ minnu dagalen don an k'olu kɛ an m'olu si kɛ an ko n ko fasoden ɲumanya anw bi kuma ni fasoden ɲumanya ye wa sigikafɔ ani keleya ani weleweleda an b'an ta kɛ o ye an ye communiqué dɔw kɛ an ye démarche dɔw kɛ an taara an sigi ka kuma an ni faamaw kumana jamana marabagaw kumana an y'a yir'u la k'a fɔ anw t'i fɛ ka syndicat kɛlɛ kɛ anw t'i fɛ ka ko wɛrɛ kɛ mais anw bɛ fɛ ka min kɛ dɔrɔn o ye welewelemada anw hakilina ye min ye an ka sarako la an fana ta u ka an ta fana lajɛ u ka corriger fili min kɛra yɔrɔnin na u ka fili corriger ka kɛ ni nin ɲɔgɔn dalajɛ belebelebaw ye polisi ninnu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ maa kelen u ka sɔnnadonnitɔ maaw kɔni kelen bɛ ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ jamana marabaw fɛ giri unifié min kumaw bɛ sen na yanni k'a to a ka tɛgɛnɔ bila ko olu ka ladɔnniya a koɲɛw la u ka u ɲɛ da sɛbɛnfuraw kan yanni k'a to a koɲɛw bɛɛ lajɛlen ka sabati nin y'a kalo fila ye an ka giri dalen bɛ ministère de l'économie et des finances la a tɛ bɔ kuma o kunna an t'a dɔn n'u m'a d'a ma an bɛ taa buruti laɲini minnu kɛlen filɛ nin sɔnnadonnitɔ minnu y'a jira k'a fɔ ko n'u ma bɔ u siraw fɛ olu na wale wɛrɛw daminɛ wale minnu ni a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ jamana sariya hukumu kɔnɔna na ni ba jɔlen ma fɔ an ye an b'aw wele n'an bɛ taa ni sira min an bɛ jan an b'o fɔ ɲɔgɔn ye walasa k'u ka kumaw kuncɛ ni mɔgɔ kofɔlen minnu fɛnɛ ni o ye polisiw ka sɔnnadonnitɔ maaw ye u ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa jamana ɲɛmaaw yɔrɔ k'u ka fɛɛrɛw bila sen kan walasa gɛlɛya minnu bɛ nin koɲɛw bɛɛ lajɛlen na u bɛ se ka ta ka bɔ yen nɔ cogoya minnu na jamanaden dɔw kana kusaya ni dɔ ye jamana ka cakɛla dɔw kana kusaya ni dɔ ye fana wa k'a kana kɛ wagati jan ko fana ye an b'a jira k'a fɔ baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ ni jamana jɔnjɔn fasa dali ye ni a bɛ fɔ o ma ko hymne national ayiwa ne mun ye Musa Jara n'an baarakɛɲɔgɔn don énergie TV FM na Dabaliban Musa nin kun ye ale ka reportage ye an b'a fɔ a ka wuli ka jɔ la mais kuma ma ban dɛ meeting kɛnɛ kan ye polisiw ka porte parole n'o ye synergie ka porte parole ye u ye kuma wɛrɛw fɔ o ye jumɛnw ye dɛ
Commandant Modi Diallo, président du syndicat Bloc. Ne bɛna kuma in lasigi aw ma an ka dondunkan na. Septembre kalo tɛmɛnen l'an 2021 an ye kunnafoni sɔrɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw y'a décidé ka saraw bɛɛ hakɛya fonctionnaires ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛɛ ye catégorie kelen. O kɔrɔ ye jumɛn ye? N'i ye catégorie A ye police la ani n'i ye catégorie A ye corps wɛrɛ la aw bɛɛ ka sara kan ka kɛ kelen ye. Ni i ka diplôme min b'i bolo police la n'o diplôme kelen bɛ mɔgɔ min bolo corps wɛrɛ la aw bɛɛ ka sara kan ka kɛ kelen ye. O de ye jumɛn ye? Mais an nana bɔ mun kalama mun dira an ma o ye ko wɛrɛ de. A kɛra i n'a fɔ sisan nɔ peut-être que an ye faso ka lamɔdenw ye dɔw y'a ka den lakikaw ye. Mais comme an ye politiw ye an ti comme jamanaden tɔw an miirila k'an dusuma ɲɔ ka lamɛnni kɛ. Donc an taara sigikafɔ hukumu kɔnɔna la. U ye fɛn o fɛn ɲini an fɛ sigikafɔ o kɔnɔna la an tɛmɛna n'a bɛɛ sira ye fo ka na se bi ma. Jiri kɔni tɛmɛna sira o sira fɛ an y'a bɛɛ suit pas à pas. Mais an bɛ don min na ko bi nin y'a kalo 2 ye an ka giri dalen bɛ ministère de l'économie et des finances la. A tɛ bɔra kuma o kun na an t'a dɔn. Voilà maintenant sisan giri kɔni bɛ ministère de l'économie et des finances la. A bɛ bɔ yen ni sira min ye o bɛ anw yɛrɛ de bolo. N'u m'a d'an ma. N'u m'a d'an ma an bɛ taa Burundi. Parce que tɔ minnu y'a sɔrɔ a dira tɔ minnu ma ni kuma ma caya ka se anw ta in ma o tuma an ti fasoden wa. Aya ne ko ye polisiw ka kuma ye a ma fɔ tubabukan na dɛ a bɛɛ fɔra bamanankan na. Est-ce que Seydou Oumar Traoré a un commentaire? Ok. Je n'ai vraiment pas de commentaire. On avance. Ni an bɔra ye an bɛna taa Côte d'Ivoire ani Mali cɛ koɲɛ kumaw na. Mercenaire 49 min ni Alassane Dramane Ouattara kun ye u don avion kɔnɔ ka na Mali burujali ani Mali yɛrɛ fanga binni kama ni u minɛna k'u kɛ kasoladen ye ni jamanakuntigi yɛrɛ ka hinɛ kama ani an baden jamana minnu ye deli kɛ o kama ani musoya yɛrɛ bonya kama a jɛna muso 3 min b'a la olu kɔ k'a fɔ olu ka taa so fɔlɔ liberté provisoire o kama a tɔ 46 kɔni u ka kisa bɛ kiri bolo deli kɔni gɛlen bɛ sotigi bi taa senama bi taa jamana o jamana k'e bɛ se ka kuma Assimi Goïta fɛ a bɛɛ cira sa maa o maa k'o bɛ se ka dɔ fɔ walasa Assimi Goïta bi sɔn ta ma k'a b'o bonya o bɛɛ cira. Alassane yɛrɛ ye fort Yassimé deli o ka kɛ médiation kɛbaga ye. Macky Sall nana, Goodluck Jonathan nana, Damiba nana, a ka ca
ni min mana o y'a ka ministre des affaires étrangères ci nin bɛɛ nana Assimi Goïta ko ale y'a mɛn koyi ko nka ko in da bɛ Alassane de la k'ale ye ŋaniya ɲumanya jira sa a ye maa 3 d'a ma ko Ado fɛnɛ ka maa 3 di sa ko in da bɛ Ado de la ko Ado yɛrɛ ka maa 3 di ko sabu Mali burujabaw ni Mali lagosibaw olu de sigilen bɛ Côte d'Ivoire wa Alassane bɛ u kɔkɔrɔ nga o dagelen si ale ma Alassane kɛlɛ fo Alassane jafariyara k'ale ka jamana burujabaw minnu bɛna ale ka fanga tiɲɛ k'olu don avion kɔnɔ ka na jigin ale fɛ n'u ka kɛlɛkɛminɛn ko kasa tɛmɛna kɔnɔ 7 kan dɛ o tuma ni Alassane b'a fɛ bɛnɲɔgɔnya ka kɛ Alassane yɛrɛ ka ŋaniya ɲumanya dɔw jira a kungo fɔlɔ ko a ka layidu sabata a y'o layidu sabata Assimi ko t'ale bɔ bilen ko maa minnu bɛ bolola ye ni mandat d'arrêt international b'u nɔfɛ n'u jabala kɛlen don Alassane bara ye ko a k'u don avion kɔnɔ ka na n'o kɛra sarasi 46 kunkanko kuma da bɛ sɔn ka don o la Amadu kuma in ŋɔnen bɛ nga Mali kɔni bɛ ka min sira min ta o ye sinjiya ni badenya ye sabu nin bɛ jamana kuntigi 2 ni ɲɔgɔn cɛ c'est purement politique et diplomatique mais ce n'est pas social n'a kɛra social ye jamanadenw sen bɛ sɔrɔ ka don a la n'o kɛra a bɛ yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ ye nga kekuya ni sɔmi ni kodɔn kama Mali ka maa minnu bɛ Côte d'Ivoire n'u sigilen bɛ yen olu wulila ka da ɲɔgɔn na ka na Bamako ɲamakalaw fɛ yen ka na Bamako tigiw fɛ yen ka na an ka diinɛ ɲɛmaaw fɛ yen Ousmane Cherif Madani Aidara ani cardinal Jean Zerbo k'a f'u ka taa kuma Assimi Goïta fɛ ko a bɛ se ka ko in nɔgɔya cogo min Assimi ko diinɛ ɲɛmaaw ma k'u dangana u bisimila u bonya b'a yɔrɔ ale ni ale tɛ se k'u jɛ foyi la ni fɛn min b'ale Assimi tigɛ kɔnɔ a ko nka ale tɛgɛ 2 filɛ ko in d'ale bolo ko ye a bɛ jugew de bolo k'u ka taa jugew deli k'u dira kiri ma kaban olu y'u sigi o yɔrɔ la ye u y'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyara nka kiri ka sigi kɔfɛ ka muso 3 in bila Assimi ko bon n'a y'u bila liberté provisoire la o y'u nalen ne kɔni ka bolo kan ne b'u bila ka taa a y'u di Ablaye Diop ma u taar'u di Fort Yasimbe ma Fort Yasimbe avion ta ka t'u di Alassane ma anw bolo ngo nɔgɔya dɔ nana parce que ŋaniya ɲumanya nana mɔgɔ 3 bilara dɔɔni ni hakilinaw kɛra kelen ye e ka nin bila ne ka nin ta n'o kɛra kelen négociation de do nɔgɔya bɛ na an ka musokɔrɔba n'o Aisha Kone ale ye dɔnkili da o furancɛ la artiste jeli ɲamakala dɔnkilidala chatiribɔla cinémabɔla kumakɛla olu de ka baara ye ka fɔɲɔgɔnya kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min wala ka dɔnkili da waati min diminen bɛ ka dɔnkili da i kun k'i fasa da pour que ji ka jigin i ka ton na i ka se ka hinɛ fan dɔ in na anw bolo ngo ivoiriyɛnw b'a faamu ten k'a fɔ Aisha Kone wala Côte d'Ivoire artiste bɛɛ ka Assimi Goïta fasa da bi n'o kɛra a bɛ san mɛn a bɛ maa ninnu bila ne kɔni y'a faamu ten k'a fɔ Aisha Kone a b'o stratégie de la parce que maa minnu minɛlen bɛ o juguya t'a kɔnɔ kɛlɛ t'ale n'u cɛ Ivoire ka den don nka a ma faamu ten Côte d'Ivoire kaw fɛ dɛ Aisha Kone ye dɔnkili min da fa nɛni ba nɛni nɛnikisɛ bilen ka ɲɛsin musokɔrɔba in ma Côte d'Ivoire denmisɛnnin dɔw b'o de la minnu bɛ fanga masurunamaw ye dɔw yɛrɛ b'u la minnu ye kumakɛlaw ye olu ko nin tɛ nin dɔnkili in da waati ye k'a sɔrɔ dɔnkili in da waati yɛrɛ sisan de don a ka kalan waati min na u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ni Mali ala k'an kisi ni Mali ni Côte d'Ivoire ko u bɛ guerre wuli sɔgɔmada na ni guerre wulila sɔgɔmada na dɔnkilidalaw de kan ka dɔnkili da ka bɛɛ la sabali nin y'a dakuma de n'a ye sisan jɛ nin t'a dakuma ng'olu ko nin t'a dakuma ye parce que sitana b'olu dusukun na sitana bɛ minnu dusukun na an k'olu ka kuma dɔ lamɛn. Ça, c'est pour Kone Mousso Aïcha. Aïcha Kone, je vais te dire ceci. Kone Mousso, on a posé la question à la parole. On dit parole. Qu'est-ce qui t'a gâté?
la parole dit. C'est le moment, j'ai été dite. C'est la manière, j'ai été dite. C'est le temps, j'ai été dite. Aïcha, si tu as encore la tête, personne ne t'empêche de chanter les louanges de quelqu'un. Tu es libre, ma sœur. Mais Aïcha, tu n'es pas une petite fille. Le moment est très sensible pour te mettre dans ce genre de situation, même si tu es inspiré et que tu veux chanter pour le président malien. Est-ce que de toi à moi, ce moment est approprié? On dit des Ivoiriens sont arrêtés au Mali. Les Ivoiriens qui ont fait toi ta carrière. Ceux qui ont écouté ta musique toute leur vie. Ce sont leurs enfants. Aujourd'hui, je peux dire parmi les militaires, peut-être que tu as des petits-enfants parmi eux. Alors, à ton âge, à un moment comme ça, de tension, il est Moussokorobami, il te sait qui miri, il est oulitement le ka dongri là, ni sebrayata ou djelnewe à Aïcha, de toi à moi. Non, sebraya dongri là, parce qu'il est là, en Europe non ibi, ça va pas entre ces deux pays là. Il est quoi, toi en tant qu'Ivoirienne, toi tu t'en vas chanter pour l'adversaire actuel de la Côte d'Ivoire, parmi nous les Ivoiriens. Bon, qu'est-ce que tu veux qu'on dise de toi? Honnêtement, Aïcha, tu n'es plus une petite fille. On ne vous dit pas de ne pas chanter, mais on vous dit de savoir faire. Il y a un moment à toute chose. Hein, Aïcha, ça serait encore plus responsable si une Malienne ou bien un Malien avait chanté pour leur président et puis ensuite toi tu emboîtais le pas. Mais à un moment de crise, à un moment de tension, c'est maintenant toi tu vas prendre parti pris. Et puis tu crois que nous les Ivoiriens on va t'applaudir. Honnêtement, tous ceux qui veulent venir défendre Aïcha à l'heure là, les gars, je vous dis, quand on n'a rien à dire, il faut se taire. Ici là, elle n'a pas assuré. Aïcha a zaillé, elle a zaillé sur tous les plans. Qui d'autre peut faire un truc comme ça? Qui d'autre? Cher, disons-nous la vérité. On ne t'empêche pas de chanter, tu es libre de chanter, mais comment? Aïcha, à ton âge, toi tu es plus âgé que nous. Nous on ne peut pas se permettre ce genre de truc, quel que soit ce que c'est. Aïcha, tu es ko wati kumarake, wati ko bera mama. Il est molon. Il est malon ko kuma ko jeno kuma chena, ko kuma fonyale no kuma chingena, ko kuma fo wati le no kuma chena, ko kuma fo lon le no kuma chingena. Aïcha, tu es trop inspiré pour te laisser quand même entraîner dans des petitesse comme ça. Et puis quand tu veux chanter pour les hommes, chante pour les hommes au moins qui apportent quelque chose au continent africain. Le Mali souffre. Tu as beau chanter les louanges du Malien à l'heure là, il ne sait pas qu'est-ce qu'il fait de son pays. Parce qu'il n'a pas une notion. C'est ce qu'on vous dit. Les politiciens de la nouvelle lune là, vous ne pouvez pas faire leur promotion devant nous et puis on va vous laisser. Si vous ne connaissez rien, nous on connaît. Nous on sait qu'aujourd'hui on ne peut plus gérer le monde sans un minimum de capacité de gestion et d'assainissement. Nous, on sait ça, Aïcha. Peut-être toi, tu ne sais pas, mais nous, on sait ça. Donc, c'est pas en venant chanter tes conneries là qui peuvent chanter quelque chose. Dis à ton gars, il n'a qu'à s'occuper du peuple malien. Le peuple malien souffre aujourd'hui. Faut lui dire, quand un président, tu veux mener un combat, on ne fait pas souffrir son peuple pour son combat. Quel que soit le combat qu'il veut mener, il doit trouver les voies et moyens pour mettre ses populations à l'abri. C'est-à-dire les gens ne doivent pas manquer la nourriture, les médicaments et l'eau. Et ensuite, tu mènes ton combat. Mais tu vas sacrifier le bonheur de tout un peuple pour ton combat. Et quel combat? Je chasse la France. Et puis quoi? Joe, avant de chasser les Français, on se prépare. Vous n'êtes même pas prêts. Vous n'avez même pas d'idée. Et vous venez comme ça, vous... Non, tu sais, Aïcha, faut aider l'Afrique. Sérieusement, à ton âge là, tu as trop d'expérience pour être là en train de soutenir les médiocres. Ça ne rose pas notre Afrique. Comment? Il faut qu'on se respecte. Ok? Il faut faire la place aux intellectuels, ceux qui sont là à l'école, ceux qui ont la capacité intellectuelle. C'est ce qu'on les préfère. Parce que eux au moins, ils savent faire la part des choses. Et regarde toi-même, Aïcha. Regarde comment tu te comportes. Hein? Fitana Jamana Flake Watimi. Il est Jamana Mikono. Il est où là il est quoi donc il a ce Jamana Tok le président. Et puis Kodioro. Quand tu es civilisé. Ça c'est quelle civilisation? Ça c'est quoi ça? Non. Connais Mousso, il faut te revoir hein, tes derniers moments là. Franchement, il faut te concentrer sur ta vie, sinon tu as zaï. Tu n'as même pas assuré un peu, c'est honteux. Comment? C'est honteux.
Même si tu veux chanter, le moment n'est pas idéal. C'est ce qu'on te dit, personne ne t'empêche de chanter, mais le moment là, Aïcha, iki damatimi, afram maleko sebraya, ika sebraya dongri lelani. Bien. Mais ce que tu cherches. Adjoy. Akulobe ni kumakana, bon ni ala slame de, mi slame a kanfo, ni o kelindroni, atoshi tse ka jera jola, a pene ni ble. Fon fen kumana, ni u kumakama, a bebi neni deke, wa demsenu te chekoroba dashi je ou debi bo kanenike. Kwa Aisha konete demseni tuguni, kwa kuma nufo kuma je, ko kuma munyi kien, nufo kuma, nufo ba ani nufo yoro. Abiklaka, bamananga njegane ndo ufo. Aja ya donga foto kanti ka kanye bamananga de ga kanyo. Ebo bamananga mi fo borami o mabo Côte d'Ivoire koni. Ibe ka jula kan njegane mi fo ana dabara chejugu. O kuma kanye aunga kande o mabo ka yorolo. Ya donga fo ko ja ko ibara jurubia. Acha kone yo de do ale mi ndo e modo. Ako le Mali est l'adversaire actuel de la Côte d'Ivoire. Ah bon? Et on veut qu'elle est de là. On veut qu'elle est là. Aïe, Mali te qu'elle est là. Allah ka Côte d'Ivoire kishi a kake Malika adversaire bio. Wallah, dama de Côte d'Ivoire là. Agana miriko Malien mogo chama me Côte d'Ivoire de. Hal ni Malien betara Côte d'Ivoire. Ni Malien Côte d'Ivoire qu'elle là, dama de Côte d'Ivoire là. Auti qu'elle est donc. Akundi Francis kono ka foko ni ikere ni Russie keleke ko oluka fushita la abe choko debi. Akunde Mali kono ka fenta la, akunde Tunisie kono ku ka fenta la. Fembe mamange bela biwa. Auta don auti Mali joro do fo awni Mali ka kelebi. Ni Côte d'Ivoire ni Mali kelabi wallahi ala kan kishi. Ivoirien oube bota kalala. Parce que barakela ou vous n'êtes pas productif. Hala aga loko munu mena fere malala maldew nebe aga loko foro la kasene koy barakala utede aga kakao foro maldew nebe qui fait la fierté, qui fait l'économie ivoirienne, c'est les Maliens qui cultivent. Nauto don ambo faouye. Donc non dire que koni Malien tunye dongli da Assimi Goïta la kwa Aïcha kone tu me se ka da olu no fe. E Malien joli dongli da Assimi Goïta la. Dambo la obise ka je ka bambi wa. Nanga mo donglu be je bi amikla wa. Malien yo ke? Ame muna wakati mi. Alassane Dramane Ouattara ni Gbagbo be nyogona. Salou Keita tara kata Alassane fasa sebe koro daw. Ali sina auto je ka dongo la. Aw ma fen fo la de. Okon jarawi. Oh, ko Aïcha Kone kana Mali fanga soutenir akani jigida kan ko c'est des politiciens de nouvelle ligne. Ko stratégie te Assimi bulu. Solution tabulu. Qu'on ne fait pas souffrir son peuple pour ses objectifs. Eh, quel est le John Nenga avec quel Jamana de Ondé? John ne beka kele Francis fait. Assimi tew, go Mali de beka kele. Mali ni go Mali Jamana de Ondé. On be de beka kele nyogon few. Ebe Assimi dissocié ka boaka Jamana de Onamuna. Francis beka minda Mali ka te ka da Assimi kan. Assimi kan nakadi na mbeta ebiu. Parce que c'est que Assimi ma wati mo ba soro on be sara. Mais on ne follow beka toro. Donc ne Assimi beka toro mi soro avec a soro on de no fait. Note ni kera président e kalokele ikany. Président Sarabi bo fokisa. Ali modo mbata ikoya. Mais ni ay kele la kanyani dorete avec Maldunga Hera de fait. Avec les 5 colonels. Vous n'avez pas compris ça. Comme Aouka Djamanana, Mokokele ne va pas intérêt visé, Ate Djamaka intérêt visé. Malito kono. Qu'on ne fait pas souffrir son peuple pour son combat. Et ni peuple ma segen à combat que John ne vit segen. Choua. Mon nouvel Kabourdo là où devient segen à combat que il faut que le peuple souffre dans le combat pour que le combat gagne. Quand le Mali n'est pas préparé, n'en prépare les dos, n'en prépare l'inter. Aouka Djamana Kundi embargo kaunaya, kalo wolonfla. En délicat la sera au maïwa. Mali délicat la sera Côte d'Ivoire, mais on n'est pas préparé. Aouka port continue à fermer. Aka loko matola uboloy goyo tomati jaba ama mange aka sukula yi
dengele bi fere bi woro keme tomati dengele malo ti soro ngama office Niger malo de bita Côte d'Ivoire kata aw balo malde chama me Côte d'Ivoire qui nous disent les réalités sukaro kilo be keme ni bi woro la en fait wato asoro avec keme fla la ofi ni maliko ka be stratégie ni Côte d'Ivoire chebi wallahi ma folo munu bi boli kana o réfugié malla o yo nun dabaraba nunde parce que ka fait bien. Donc ceux qui n'ont pas d'idée pour se libérer du joug des colonisateurs de l'Occident, ce sont ces catégories d'Ivoiriens qui soutiennent aveuglement le régime fantoche du président Addo. Les Ivoiriens Mounoumbe, nous te fouillent kalama, ils ne vivent que pour leur ventre. Glo ani dumuni doron olubo de la olu de bitu Addo ko ka fo asimi mimbe kele la farafina tola bi panafricanisme aja kone ko ate asimi do ama delikaye ma be kele mina nyebe kele no ka ontano labi ni bora kan kuma na sugu fo I sugune ni daki jangi sugune ke ibi akili latike ka fo ko ato kunguru kono obi kika meni deba sigira halu ka teleso la moko do be munu be fe ka tiɲɛ fɔ mais wolu bali ku dere kuma na ku bali pour que ka se ku akil na ta fɔ an ku ka débat la mais parce que ivoirien do be olu bu yɛrɛ kalama entre la junte malienne et nos autorités. Lequel? Nos autorités ont activement milité pour des sanctions contre le Mali. La CEDEAO qui a pris des sanctions. Oui, mais la Côte d'Ivoire, non, attendez, la Côte d'Ivoire était au devant. Le président Alassane Ouattara était au côté de la Non, mais c'est des choses qui sont sûres que nous avons vues ici. Mais regardez un peu les relations entre la Côte d'Ivoire, notamment nos autorités, et les autorités burkinabées. Les relations sont au beau fixe. Mais n'empêche que c'est la CEDEAO qui a pris des sanctions à l'encontre du Mali. C'est mon devoir comme... ko ni meka tiɲɛ de fɔ ko ni ye min ye Mali ni Côte d'Ivoire cɛ ko Alassane de don ko parce que ko Alassane de bilara bɛɛ ɲɛfɛ ko ka Mali pression kɛ Mali kan ka embargo kɛ Mali kan ka Mali tɔɔrɔ journaliste minnu bɛ kɛrɛfɛ o bɛ ka ko non ko CEDEAO de ye sanction kɛ Mali kan CEDEAO ye jɔnni ye mais CEDEAO c'est les Alassane c'est les Nana Akufo-Addo qui sont les patrons de la CEDEAO tɔw nu yuru b'olu de bolo et qui travaillent olu de bɛ ka baara kɛ français. C'est facile de dire que c'était la CEDEAO, mais Amado CEDEAO est donné un mot d'homme à la cabane. À Blangata. Même de recadrer ce que vous dites. Oui, bien la sûr. Côte d'Ivoire n'a pas pris de sanctions à l'endroit du Mali, c'est la CEDEAO. Mais attendez, la CEDEAO c'est qui? C'est qui? La CEDEAO c'est qui? La CEDEAO c'est des chefs d'État qui sont dans la CEDEAO. Oui. C'est des chefs d'État qui ont manœuvré. Et c'est le président, notre président, que les gens ont vu. Il a vu, on l'a vu. La junte malienne a vu. Ah oui. Donc, je vais poursuivre dans mon argumentaire. Est-ce que justement ces accusations étaient fondées? Est-ce que ces accusations étaient fondées? Avec le Burkina Faso, les choses sont au beau fixe. La preuve, l'implication de nos autorités pour le retour de Blaise Compaoré au Burkina, où il y a eu le dialogue entre les anciens chefs d'État. Ça s'est passé normalement. Le chef de la junte burkinabé est venu en Côte d'Ivoire. Donc il faut pas ignorer l'antécédent qu'il y a eu, parce que c'est ce que les Maliens, eux, ils voient. Les Maliens, c'est vrai, vous parlez de la CEDEAO, mais les Maliens, eux, ils voient nous, notre président, derrière tout ce qu'il y a eu. Donc vous voyez, c'est des choses qu'il ne faut pas perdre de vue. Merci. D'accord. Adju Bonga, rapidement, Guillaume Bateau, et on va recevoir la Côte d'Ivoire n'a jamais pris de sanctions contre le Mali. C'est la CEDEAO. Ils ont tout fait pour lui retirer la parole. Parce qu'avec un plan, il faut faire commun. Voilà un débat partisan. Ils ont tout fait pour que Tchèkana se casse. Et ça, c'est sur NCI. La nouvelle chaîne qui est fidèle à Addo. Ça, c'est sur NCI. Ako, misali te dore mi nyona kera Mali na sur yo nyona ke Burkina la coup d'état kera infene. Kwa nguma famia. Mali on kuma fam. Ko me ko biko Addo ni dami bakadi. Aye Blaise Black ata Burkina ka seki pana ke manda dare ba ka foi mabwala. Ka klaka lamantuguni dami ba nana Mali la Addo ka chila ka klaka to koma seki fo Addo ye.
Kodon, les Maliens ne sont pas dupes. On est dans le maillot. On y est là. Alassane Beka, Damiba demain, ou Beka, Mamadi Doumbia demain Guinée, mais ou Beka Mali Kele. C'est ça la réalité. Mais au cas d'Abaraba Minkoko, on ne fait pas souffrir son peuple pour ses objectifs. Itika jamana nyama manga jamana de un tonyo aka objectif kama. Angata ou ka métro d'Abidjan, kubi métro ke Abidjan. Kube métro ke Abidjan. Oh, toro mimbe au kono bi o sigida mauka nu yu degerpi kabwe. Olu fene kumanon. Parce que olu ni hake do kakan, ou kanga bla o hake mena kono, ma bla o hake mena kono. Ote Alassane ka objectif doyewa. Ça c'est un objectif que Ado veut. Parce que au nom de Francis Bolo, Francis a intérêt badi bolo, et Magoui badi. Ado fait ça pour les beaux yeux de l'Occident, de Macron. Oh mais, est-ce que le peuple ivoirien n'est pas en train de souffrir à cause de ça? Ou beka tonyo wa ou te ka tonyo? Angala même. Ils connaissent notre situation. Ils savent ce qu'on leur a demandé. Il y a la place vers 43e Bima. Ils peuvent passer là-bas. Et puis laisser les vieilles personnes. Les moins âgés ici ont 78 ans. Les moins âgés ont 78 ans. Le seul bien qu'ils ont laissé à leurs enfants, à leurs épouses, c'est ça qui s'en va en fumée. Je vous demande pardon, Côte d'Ivoire. Tous les responsables chargés de cette affaire. Alors qu'un président ne fait pas souffrir son peuple pour ses objectifs. Voilà des Ivoiriens qui crient. On vous demande pardon à genoux. Nous sommes vos mamans. Nous sommes vos mamans. Eh oui, vous êtes nos mamans, vous êtes nos grands-mères. Oui. Et c'est grave ce qui se passe dans le pays, les amis. L'heure est grave. La Côte d'Ivoire est en train de nous échapper. Oui. Ça fait plusieurs années depuis, nous faisons des vidéos qui n'aboutissent pas. Nous faisons des vidéos pour alerter le peuple. Personne ne se sent concerné. Chaque fois qu'il y a les déguerpissements, on en parle et chacun se dit, oh, ce sont les autres. Voilà encore un autre déguerpissement qui est en cours à Port-Boué. L'heure est grave. Soi-disant, ils vont construire leur métro. Ce truc qui va venir encore endetter les Ivoiriens. Un plan encore des Français pour nous endetter. Amenez. Voilà. C'est les Ivoiriens eux-mêmes qui parlent. Hein. Quand le projet de métro là, quand Djourouba de Do, Adotara Djourouminta Franci, pour que Côte d'Ivoire torture, Halni Adobora et Mami Mina Itse qui est Franci Boulou. C'est pas fait pour les beaux yeux des Ivoiriens, hein. Port-Boué, la ligne de métro de Port-Boué. Voilà. Moussokoroba ou des Nyongrilembe, Kouka, Tafeu Surutiela, Kou Nyongri, Ka Kachi, Ka Adodelika, Ka Kala Kamaka. C'est son objectif, faire plaisir à la France. Le peuple ivoirien n'est pas en train de souffrir comme ça. Moko de beka nyani, ko y vidéo qui a dessé au Pmana Kambela, ko la Côte d'Ivoire nous échappe. Côte d'Ivoire beka taka ivoirien de Mbolo dan. Avec un Klaoula, mais avec un Dijonima, la France, à Blangata. Mais nous sommes fatigués, la population a faim, nous n'avons pas besoin de métro en Côte d'Ivoire. Quand vous êtes fatigué, vous n'êtes pas fatigué. Tant que Ado vous dirige là, Ado de Aoka massacre, vous n'êtes pas encore fatigué. À Blangata. La population a besoin de boulot. Nous avons besoin d'être libres pour pouvoir mener nos activités. Nous sommes fatigués de cette discrimination qui se passe en Côte d'Ivoire. Nous n'avons pas besoin de métro. Il y a le 43e Bima qui prend une grande partie de Port-Boué. Pourquoi ne pas enlever ce truc-là de l'armée française de Port-Boué et puis laisser nos parents en paix? Ko 43e Bima. Oui, Francisca Basimi Sigilembe Port-Boué quoi. Parce que la France a la plus grande base en Afrique au début Abidjan. Ameka Fokuyu Kamenon Tchekata Niger. Ko Barkantara Niger. Non.
u ye Niger de kɛ u dalamɛnɛ kala ye mais u ka minɛn fanba bɛɛ u taara n'a ye Abidjan de. Sur des centaines de milliers d'hectares u taara ka t'u sigi o base bɛɛ kan ka port bouée bɛɛ minɛ. Donc olu bɛ yɔrɔ min maga tɛ se ka kɛ yen na métro ka tɛmɛ u bɛ taa baga mɔgɔw ka étage jɔlen 5 étages 6 étages 12 étages u bɛ taa baga olu ma k'olu ci pour que métro ka tɛmɛ métro min fana don a wari tɛ a dɔ bolo dɛ a juru de bɛ ta Faransi fɛ pour que san kɛmɛ fila Ivoiriens b'a juru sara u tɛ se k'u yɛrɛ bɔ n'u ko k'u b'u yigi dɔrɔn Faransi b'u ka CFA bloqué parce que u ka juru bɛ u la donc c'est pour que ka juru ja Alassane Kana halisa a bila an ka taa. C'est trop. Trop, c'est trop. Jusqu'à quand? Les amis, je vous laisse regarder ce petit reportage-là. C'est grave. L'heure est grave. Aïe, encore de voir. Je suis M. Amouli Kouassi, président des impactés du métro de Port-Boué. C'est là. Quand nous avons appris la venue du métro, nous sommes constitués en syndic. Parce que au début, on se réunissait comme ça. Puis bon, on a trouvé qu'il faut se mettre ensemble pour avoir un seul interlocuteur. Et c'est comme ça que ça a été fait. Et depuis 2016, nous avons écrit au président de la République, depuis le président de la République jusqu'à tous ces ministres techniques, au président des institutions, pour leur crier nos problèmes, pour leur exposer nos problèmes. Personne ne nous a répondu jusqu'aujourd'hui où les gens sont en train de casser. Amen. Ko kabi 2016 ni bi san joli do de Moussa ani bi ça fait 6 ans 6 ans olu ye lettre ci adoma ka ci institution bema fangaso bela ko olu ka indemnisation na ko ka banga so ci ko jamana ka barado d'accord mais an ga so sara mi na ci amita mi ko machine olu jabi fo bi san woro ablangata. Nous n'avons pas dit de ne pas construire le métro, mais ils n'ont qu'à nous donner les mesures d'accompagnement. Ils n'ont qu'à nous dire ce qui... Mais c'est aussi simple que ça. Nous, on ne veut pas partir comme ça. On veut partir où je vais dormir. En août 2016, nous avons écrit au président de la République. Août 2016. Et cette écriture, cette lettre, nous avons fait des ampliations à tout l'État, à la primature, à la vice-présidence, au ministère de la Construction, au ministère de Transport, à l'Assemblée nationale, au Conseil économique et social, à la médiature. En fait, tout l'État a été informé. Et depuis, on n'a pas cessé d'écrire. C'était en 2016, le 10 août 2016. Après, on est venu nous rencontrer à la mairie. Le PA est venu nous rencontrer à la mairie pour dire que nous allons être dégagés en février 2017. Donc il fallait qu'on prenne nos précautions. Nous avons posé le problème de savoir, en face du 43e Bima, il y a de l'espace énorme avec la voie Bassam-Abidjan. À côté, pour les 10 mètres qui vont prendre pour faire le métro, ils peuvent passer là-bas sans inquiéter qui que ce soit. On ne sait pas pourquoi cette mesure n'a pas été retenue. Pourquoi ça n'a pas été retenu? On ne passe pas devant le 43e Bima où il y a de la place et que c'est chez nous qu'on va venir pour que les pères, les familles, nous puissions déménager sans même savoir combien ils veulent nous donner. Voilà, moi ma famille est ici depuis 86. Amene ko 43e Bima et Francika Bazi Bami Sigilembe. Ko ka bo Bassam kata Abidjan Kubo Befe kata. E ko place bolu krefe ko monote métro kenesiye ka métro temay. Kabi 2016 ou ko bolu wili 2017 février. Ko machima soro ka fuye aka dura ni aka sobichi aso nonabla sara ni abita ni yoro ina abita sigi o ma funyana o bile obina kana sochi ablangata. Et d'ailleurs, nous sommes parmi les plus jeunes familles. Il y a des gens qui sont là depuis plus de 40 ans. Et aujourd'hui, on veut les déloger sans réellement mettre quelque chose en face. C'est ce que nous, on ne comprend pas. Sinon, nous sommes pour qu'il y ait du développement. Nous sommes pour que le métro urbain passe. Mais pour ça, il faut dédommager la population. Il faut dédommager nos parents qui sont ici. Parce que nous ne sommes plus ici, mais nos parents sont là. Il faut mettre quelque chose en face. Je suis à la maison ici.
avec mes enfants orphelins. À notre grande surprise, on dit le métro va passer ici. Le métro va passer dans ta maison. On ne refuse pas. Depuis 2016, on dit le métro va passer, on est venu nous donner papier. On va réunion sur réunion. C'est eux-mêmes qui nous a dit après que 3 bâtiments ne sont pas dedans. Quand on dit à réunion, on met les noms sur les listes, les noms, tout ce qu'on va enlever là. Leur nom est là-bas. On dit, allez-y, voici votre nom est dedans. Quand on va là, sans pilote, mairie, on ne voit pas nos noms. 3 bâtiments, on ne voit pas nos noms. À notre grande surprise, la semaine passée, il y a des petits groupes qui sont venus. Il y a policiers dedans. Il y a les travailleurs qui portent habits verts sont dedans. Les voitures 4x4 là arrêtées ici. Et puis, vous m'ont trouvé devant le bâtiment. On dit, madame, vous habitez ici? J'ai dit oui. Il faut dire à les gens qui sont en haut qu'on va venir vous casser le lendemain, mercredi. C'est là les clés. Allez-y, descendez. Quand les gens sont venus, le moment qu'on va, il y a d'autres qui montent dans la voiture ici. Quand on vient de casser la maison mercredi, on vous donne jusqu'à jeudi qui était dans la maison. Dans tout le bâtiment, là, 3 sont sortis. On a tapé Congo, tout le monde est sorti. Et on est parti au plateau. Aucun propriétaire n'a été dédommagé. On était dans leur locaux, je sais pas. Aucun propriétaire n'a été dédommagé. Le métro esclavagiste de Ado, qu'il veut imposer au peuple ivoirien par le biais de la France et de Macron au déflé. Alors, si lui pense que Assimi n'a pas de solution, vision te Assimina, solution tabolo, aman la benke, ko aba foko ni ibe fe kika objectif ou keka Franci kele kika neka jamana de un toro. Ko Assimi dou meko ke, ko solution te Assimi bolo, ko les politiciens nouvelle génération de ye quoi. Oh, Adomi est politicien sakadoye. A résultat be choko jumena, ninte ivoire kade un makaewa. Wa ou beka tonyo ou ka indépendance te ka douma de contrairement au Mali on beka tonyo nga indépendance beka dama an renye bala mais ivoire ka de on beka tonyo ku ka indépendance bochula alisa ka jurdo kana ka tout dip makoroma hali makorom modeu o ta modeu me ivoirien mara parce que fait me ivoire to do dringen kono ka choro adobe ko de kebi on y t'a la Côte d'Ivoire. Oui, la Côte d'Ivoire est développée. Il y a des gratte-ciel, il y a des goudrons. Oh, la Côte d'Ivoire là, non, c'est le paradis de l'Afrique. D'accord. Aukatana auka développement, Jonia développement. Aukatano ya manga indépendance ta anga fantanya nanga bokoso nanga kartabugu. Jika do anga gabe anga ombe sa o horonya la, o kapsani auka château na auka gratte-ciel, o Jonia juru au kapsano en to fait. C'est un choix. Aw ni horonya ni dame ani yereya sirata. Aw munungo ko abe Côte d'Ivoire ka bi tugu Maliko ayaw bismillah Aisha kono na nywano nga munungo ye jonya ta obu sa jonya na o modo no diplomatie o bona bebi sa jonya na aw ka tugu Alassane ko akata no sray mais s'il vous plaît de grâce ayaka alakama akana aunga Assimi Goïta akana critiquer de Assimi be ka minga Mali bi bien jamana ñenama beñe bolembe o fe o kana fuki ba Assimi la goshi ko Assimi ka objectif kama ka be ka jamana de on la sege o ñwana ko lu kala pumate nya fo aw yengo dien be ka kala ya dongo do iranien munu nga jekulu nu ka ministre des affaires étrangères bora malla mame nango ame drone commande bolo anambe na fen jamana mina ke Iran fene ni Amérique ani France ni autant me kele la mena sanction be Iran kan bi Iran fene la benendo Tel Aviv o te Israël yawa olu munu ni Américain ye teruye ni o be ka Israël deme ka Palestine kele dongodo u ka nafa kama Iran fene ko bi ale fene la benendo ka Israël kele Tel Aviv ko minambu bolo bi mimba to bi se Tel Aviv. Inafo Kim Jong-un Corée du Nord ko minamba bolo bi mi ba permettre ka États-Unis kele.
iranga uye mun de fɔ an ka bila la ayiwa ni ma labɛn iranga ta Azerbaïdjan ani Arménie olu fana kɛlen bɛ ka tension wuli u ni ɲɔgɔn cɛ mun de bɛ Azerbaïdjan ani Arménie ni ɲɔgɔn cɛ. Madame la Présidente, chers collègues, cette nuit, peu après minuit, l'Azerbaïdjan a lancé une attaque militaire de grande ampleur contre l'Arménie. Des bombardements intenses ont ciblé plusieurs villes et villages sur le territoire arménien. Des sites militaires bien sûr, mais aussi des lieux habités par des populations civiles. À ce stade, le bilan est au moins de 49 soldats et 3 civils tués. Rien ne peut justifier cette agression. Il y a 2 ans, violant toutes les règles du droit international, l'Azerbaïdjan, soutenu par la Turquie, avait attaqué le Haut-Karabakh. Cette fois, il s'en prend au territoire même de la République d'Arménie. Nous avons soutenu, chers collègues, sans hésiter. Niye député européen de kumakan parlement européen kono ko Azerbaïdjan yu ka surasu bila ka taa Arménie ni o sigi ɲɔgɔn jamana dɔ ye ko ka taa o jamana attaqué k'u ye surasi 49 faga ko ka civil 3 faga o tɛ maa 51 falen ya ko bi ko Azerbaïdjan surasiw bɛ ka jigin Arménie kɔnɔ u bɛ ka jigin Arménie kɔnɔ u bɛ ka Arménie minɛ mun problème de fɛnɛ bɛ Azerbaïdjan ani Arménie ni ɲɔgɔn cɛ ko Arménie ka sur Turquie la aw y'a faamuya sa c'est que bloc kura min bɛ ka fɔ parce que Turquie bɛ OTAN kɔnɔ mais OTAN jamanaw bɛɛ fɛnɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ parce que Turquie kekuya kama a taara don OTAN na mais u tɛ Turquie fɛ c'est que Turquie b'u nɔfɛ mais a man d'u ye donc sisan Arménie de ni Turquie ka di Turquie ale ni Russie ka di u ni Chine ka di u ni Inde ka di donc diɲɛ bɛ ka fara 2 ye de donc sisan Azerbaïdjan ale fɛnɛ ni Turquie de ka di donc Arménie ale ni OTAN jamana tɔw ka di n'o ye européen ye donc a bɛ komi Ukraine ni européen do cogo min Poutine ni tɔw do Arménie ale ni européen do Azerbaïdjan ale ni Chine ni Poutine ani jamana tɔw ninnu do ani Corée ninnu kuma bɛɛ nin de ye o i b'o de mɛn o ka kumaw la o de kama parlement européen kɔnɔ kuma min bɛ fɔ o bɛ fɔ ka Arménie défend ka Azerbaïdjan la gosi vraiment bila an ka taa. D'Arménie. Nous avons soutenu, chers collègues, sans hésiter, le peuple ukrainien lorsqu'il a été attaqué par la Russie. Nous devons dénoncer avec une voix aussi claire l'agression criminelle lancée cette nuit par le régime de M. Aliyev. Madame la Présidente, nous vous demandons de porter la voix de notre Parlement dans cette situation d'urgence. Notre position déterminée peut empêcher cette guerre et peut arrêter l'Azerbaïdjan dans le projet qu'il prépare. Arrêtons enfin de traiter cet État criminel comme un partenaire légitime et de financer ses menaces en lui achetant du gaz. Prenons rapidement des mesures pour préparer des sanctions qui soient efficaces. Exigeons immédiatement une réunion du Conseil de sécurité des Nations Unies. Nous le devons à la sécurité de notre continent, qui sera directement mise en danger par ce nouveau conflit, mais nous le devons surtout au peuple arménien avec lequel nous vivons de tout cœur ces heures de deuil et d'angoisse. Merci beaucoup. Koukana Azerbaïdjan de meublé. Ko parce que nous au gaz au pétrole sans. Ko kato ko ka Azerbaïdjan de. Donc kouka fembe ke sans oui mi nyona ke Russie là. Kouko nyona ke Azerbaïdjan ka bangu ka pétrole nou ka gazi sans. Et puis kouka sanction financière de ta okama quoi. Ou ka sanction financière ta okama pour que ou kasika ou sako soro là quoi. Donc kouka fembe ke Azerbaïdjan kana se Arménie na aka se ka dɛsɛ kɛlɛ in na aka se ka perdu kɛlɛ in na o ko n'u y'o kɛ k'o bi kɛ sababu ye bingani min n'a bɛ ka kɛ Azerbaïdjan fɛ Arménie kan k'a bi kɛ sababu ye ko ka o bingani ninnu ko ka olu ban ko k'olu fura sɔrɔ nin ye européens de mankan ye les députés européens nin ye olu de ka kuma ye u ka assemblée kɔnɔna na. Donc c'est pour dire que gɛlɛya min tun bɛ diɲɛ kɔnɔ dɔ de farala o kan wa dɔ bi fara o gɛlɛya kan don o don ni mɔgɔ ninnu n'u m'u jogow falen ka bingani dabila ka se boli mɔgɔw kan n'u m'o dabila
dongo do dɔ de bi fara ko yɛrɛ tɔ juguya kan. An bɛ don min na ko bi Iran ale ni jamana min fana bɛ yen n'o ye Tel Aviv Israël ni olu fana dɛmɛnen don Américains fɛ o fana kɛlɛ bɛna wuli dɛ parce que olu ye kɛlɛkɔrɔw ye nin bɛɛ ye kɛlɛkɔrɔ ye ni ye kɛlɛkɔrɔw yakubalen u yugubalen sisan dɔwɛrɛ tɛ intérêt ko kɛlɛ don Faransi ni États-Unis ni Grande-Bretagne ni Allemagne bɛ baara minnu na diɲɛ kɔnɔ o de conséquences don anw ɲɛ b'a la jɛgɛdenni dɔw bɛ bamaw senkɔrɔ o kɛlɛ in na n'o ye Mamadi Doumbouya ye Laginɛkaw ka masakɛ ma ale bɛ fɛ ka Turki kɛlɛ wa Alpha Condé nɔfɛ Erdogan o ka port bolofara min bɛ yen ni o ye Albarek ye o ka bolofara min bɛ port la Guinée n'o ye Alport ye a ye polisiw bila ka taa ka t'o yɔrɔ datugu k'o ka Alpha Condé bila ka na munna o bɛ se ka kɛ parce que n'i ye Mamadi Doumbouya kariyalen jamana minnu bɛ ka OTAN kɛlɛ bi ka t'o jamana dɔ kɛlɛ c'est la preuve palpable que ale ka transition Faransi de b'a kɔkɔrɔ comme au Burkina. Mais il ne sait pas à quoi il se frotte. Parce que avec qui t'y frotte féminin, djege kato que t'y toro bamakun, kato ki toro bamakun, ebe kungo de nini. Voilà pourquoi. Mali beka sera min cheni Guinée, kani Guinée beka ke jamana kelenye, atse kata nyede, ça peut pas avancer parce qu'un objectif kelena. La Guinée c'est la France aujourd'hui. Mamadi Doumbouya, il est pro-français, avec Francis de Kabarala. Avec Francis de Kabarala. Mais à Kakekune, abi fembeke, wala sa, à Kake Guinée on kono wala, Farafinde on kono ka fobo, ale ni olu dedo. Kasoro, qui était avec Francis de Kabarala. Mais il y a donc là, on peut tromper une partie du peuple, une partie du temps, mais on ne peut pas tromper tout le peuple tout le temps. Il faut que Jamanade fando tromper Wati Dola. Mais il faut que Dniebe, Anika Jamanade be tromper Galoka Wati be. Il faut que Okewuya alato bedi ma kelema ma kele tseka kewuya ni Dniebe alato kewuya di ma kelema. Amemi ngon don ode ka fo diɲɛ gɛlɛya min n'a bɛ ka wuli bɛɛ de kan k'i ta fa ɲini sabula siraw farafaralen don n'ala sɔnna a ma sini an bɛna ni Iran ka misiliko kuma ye mais ka aw lasɔmi dɔrɔn aw k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ tɛ sumaya bilen diɲɛ ka kala wa ni diɲɛ kalayara a kɔlɔlɔ bɛ se an ma i b'a fɔ an ni Ukraine ni Russie ka jan cogo min ma a kɔlɔlɔ sera an ma yan a kɔlɔlɔ bɛ se bɛɛ ma. Angata Tunisie pénéri min kelen bɛ ko sababuya kɛ Ukraine ni Russie ka kɛlɛ an k'o lamɛn. Des camions de livraison à l'arrêt attendent désespérément un chargement qui n'arrivera pas. Dans cette usine de la banlieue sud de Tunis, il est devenu impossible d'assurer la distribution quotidienne de boissons aux milliers de bars, de restaurants ou encore de supermarchés du pays. En cause, une pénurie de sucre qui paralyse depuis des semaines le pays tout entier. Pour Souil Boukriz, représentant syndical de la société de fabrication des boissons de Tunisie, pionnière dans ce domaine, l'incertitude règne quant à une reprise prochaine de l'activité. Pour lui, le gouvernement, seul responsable, doit impérativement trouver des solutions pour sortir le pays de la crise. Nous avons commencé à ressentir ce problème à la fin du mois de juin et qui s'est traduit par un grand manque des quantités que met à disposition l'Office du commerce. Avant, au mois de juin, nous arrivions à avoir les quantités habituelles, mais depuis, nous n'avons pas les quantités requises, ce qui a une répercussion sur la production. Est-ce que demain matin, si je vais à l'usine pour travailler, arrivera-t-elle à tourner normalement ? Oui ou non? C'est la question que nous nous posons tous. Nous n'attendons que des promesses. C'est pour bientôt, c'est pour demain, après-demain, etc. Je peux vous affirmer que cette situation et ces promesses, nous les entendons depuis juin. Et cette pénurie touche également les restaurateurs, les pâtissiers et les boulangers du pays.
À la tête d'une chaîne de salons de thé qui a fait sa renommée à travers ses pâtisseries de haut de gamme, Raja Kamoun craint des pertes considérables si la situation ne s'améliore pas rapidement. Parmi la longue liste des produits alimentaires manquants, outre le sucre, c'est le manque de beurre et de farine qui paralyse tout un pan de l'économie tunisienne. Face à une telle crise, l'absence de communication des autorités empêche ces commerçants d'anticiper les pénuries et de mettre en place d'éventuelles alternatives. Une pénurie et des augmentations de prix à ne pas finir, et surtout la pénurie, si ça perdure, ça peut engendrer beaucoup de problèmes. Effectivement, sans farine ou sans sucre ou sans beurre, on ne peut pas travailler, et donc on va arrêter de travailler. On peut trouver des substituts pour certains produits, mais pas pour tout. Donc c'est grave, et on attend vraiment la solution qui arrive à l'échelle nationale. Ce que je reproche aussi au gouvernement, et c'est très important, c'est qu'il n'y a pas de communication. C'est quelque chose de très très important. Si on savait ce qui se passe, si on savait ce qui va se passer, ça réduit beaucoup notre stress et le temps qu'on passe tous les jours à trouver des solutions. Si la crise des carburants est aujourd'hui derrière les Tunisiens, celle des produits alimentaires est bien partie pour s'installer. Sucre, café, riz, pain ou encore eau minérale, autant de produits difficiles à trouver en quantité. Dans certaines villes recluses du pays, il est même devenu quasi impossible de se les procurer. En pleine crise économique et politique, la coupe est pleine pour ces Tunisiens, là de voir leurs conditions de vie se dégrader à vue d'œil. Tout est disponible, il y a seulement une mauvaise gestion. Tous les produits sont disponibles et si ce n'est pas le cas, ils le sont sur le marché international. Le problème réside donc dans la gestion chaotique. Nous avons une agriculture en perdition, notamment au niveau des légumes, où 25% finit à la poubelle. Le sucre, le thé, le café, c'est l'État qui monopolise ces produits à travers l'office de commerce. Le manque, on ne comprend pas. Du moment que c'est l'État qui gère et c'est l'unique qui fournit ces produits sur le marché, il y a des barons, il y a un très grand point d'exclamation. On se demande le pourquoi, du moment que c'est le seul l'État qui gère ces produits. Face à cette crise sans précédent, le ministère du Commerce a tenté de justifier ces pénuries par des problèmes liés aux filières de la viande et du lait, ainsi que par la baisse de la production des fruits et légumes en automne dernier. Un manque de produits conjugué à une inflation due entre autres aux spéculations liées à la guerre en Ukraine qui a inévitablement poussé de nombreux Tunisiens vers la précarité. Alors que les Tunisiens espèrent pouvoir sortir de ce cauchemar le plus rapidement possible, le gouvernement a annoncé l'arrivée de dizaines de camions en provenance de l'Algérie avec à leur bord près de 10 tonnes de sucre. 27 300 autres tonnes sont attendues pour la semaine prochaine par voie maritime en provenance de l'Inde. La Tunisie est aussi dépendante des importations pour nourrir son peuple. Tunisien Francis de Olublaya qui printemps arabe ou Ben Ali Guin. C'est un dictateur. Hal China a documentaire be YouTube ka quoi ka parler ou quoi Béjoni Sanouni Tunisie peuple ka nafloy. En 30 ans de règne, sans pis ça va Masaya. Et ni président Masaya ka parler jo. Ka sagona liu ko kono. Amasaka ka armoire fawar la otma muniru. Asala ere bobo. Aka intérêt président ere intérêt bisikoke. Mais Occident ne Mohamed Bouazizi nunu kubla kushu iba fo ye bengazi ka ushu libi chomi kubla arabu masake fafon me nu ko ka arabu la baski kube bla ku gwenga boye pour que kanoka pétrole be Tunisie. Mais crise nanake pétrole pénurie nanake Tunisie. Parce que Tunisie est pétrole bo ma ora de ba bo katana e ka raffiner kana faire Tunisie ma. Commencer à raffiner le gland. Mime joka pétrole kokoro. O biolu de be couler la ko Ukraine kele kama ko soro mangela alkama mangela blé mangera febe mangera. Ko autorité e promesita restaurant jora pâtisserie jora. Ko perte considérable kera. Et manque du beurre et de farine. Hali nyomuguti soro. Fa kanadi. Ko bato kele nana. Ko bateau Mogani Olon Flamé Kofe Kokana, ko kele nana ka Algérie, ko tobe kana. Donc c'est l'Algérie qui nourrit l'Égypte, la Tunisie. Algérie on devait ka Tunisie balou. Mais parce que l'Algérie a indépendance taou, olu bora France bolo.
mais Tunisien kun tɛ Faransi bolo mais o labanna de ka Ben Ali kɛlɛ ka tila ka laban Faransi bolo Faransi de ye u ka peuple trompé u ye Ben Ali kɛlɛ ka laban Faransi bolo o de kama ni mɔgɔ min m'i ka peuple sensibiliser réalité la fo k'u to yen ka Faransi ka médiaw lajɛ ani ka Faransi ka démocratie ko ni dictature ko kuma u ka don i ka peuple kunna n'u y'i gɛn ka peuple i gɛn ka bɔ yen nɔ i ka peuple mago de bɛ sa voilà la Tunisie aujourd'hui sɛgɛn donna olu fɛnɛ kan fantanya b'olu la kɔnɔgan b'olu la or Ben Ali en 30 ans de règne a eu 4 docteurs so dilan k'u ka médecine dilan e m'a ye farafinna ni fɛn fɛn banana bɛɛ bɛ t'i furakɛ Tunisia mais dɔɔni dɔɔni le système de santé tunisien a bɛ ka dégrader fɛnɛ parce que mɔgɔ kolon donna clinique langolon dilanni na e bɛ ka mɔgɔ bɛ bɔ Mali la k'a bɛ taa Tunisie n'a ma taa clinique ɲɛnama la a bɛ sa ye parce que Ben Ali tɛ yen Faransi nana ye laisser aller daminɛna u nana u sago kɛli daminɛ Tunisie la et voilà aujourd'hui que la Tunisie dépend de l'Algérie pour que k'u balo ils dépendent des importations olu ka balo hali sukaro o bɛ bɔ kɔkan ka na di Allahu Akbar Faransi ma ɲi dɛ OTAN ma ɲi dɛ impérialisme ma ɲi dɛ wa u bɛ nin de kɛ farafinna la ɔ Tunisie bɛ se k'a yɛrɛ bɔ nin na waati o waati u bɛ dɔ kɛ sa dɛ Côte d'Ivoire de b'u bolo ten o ani Gabon ninnu u bɛ se k'u yɛrɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ dɔ kɛ anw ta fɛn an ka bi o dingɛ de kɔnɔ o de kama an b'an fasa ja pour que an bɛ se ka b'u bolo cogoya min na an ka taa ɲɛfɛ. Ambadenw Mali kunkanko kumana sigi min ni a daminɛna kunungo Nations Unies na ni Ablaye Diop talen b'a kɛnɛ kan ani Mali ka représentant spécial Nations Unies na ni o ye Isa Kanfuru ye o bɛna kuma salo ni sigi kelen kɛra ni Choguel ko ko abandon en plein vol Mali bɛna taa mun fɔ kɛnɛ in kan o ɲininkali bɛ yen an ye plainte ladon yala plainte in kuma bɛ taa fɔ Conseil de sécurité ou bien lajɛ kɛ ni sen fɛ ka plainte in kuma fɔ wa kunun bɛ o ma kuma kan o ɲininkali bɛ Faransi ko k'a bɛ plainte dɔ don anw kɔ CPI la o ko bɛ cogo di an ye Ibou Sy ɲininka a ye ɲɛfɔli k'an ye Ibou Sy i ni sɔgɔma. Oui, c'est Roumar, comment ça va? Et toi, oui, c'est moi, d'accord, donc, moi, je vais la même belle journée pour la Ibou Sy, bon, effectivement, abi drokun de man bosan bela jeni hakli barak Mali il y a un conseil de sécurité des Nations Unies fait donc les Nations Unies moye ONU moye Mali a ñu fait il y a ça au cas occasion ni Mali ma Mali binata aka preuve ira preuve mun ba bulu dalu mun ba bulu min ba ira ka foko Faransi bika renseignement no kunafunu yi ka kunafunu di juguma jugumu manga jamana kono nulu ka mawu nimbo dumbe e ko français bika kunafunu di uma ka renseignement duma o kunafunu modèle duma yi oui par exemple o ka ha mo ka position du nga sura su minu kanga mo jugu nunu kele donc nga sura su position bi fouiller donc comme ça mo nunu o ba don am yorom na anga sura su yorom na u sera na janda anye ka ankele o ba ankele dia mo on fait donc effectivement Mali koko non seulement o bi kuna fonu di jugu numa mais o bi o armée fana ka marfa fana duma ina fo o Rwanda o kumba ke chugumna ina fo Biafra o kumba ke chugumna Biafra dans les années 70 au Nigeria région doy Nigeria région mini pétrole chamambi non ou mi mo do armée nigérian do armée do contrôle ina fo udi na ko Cameroun avant que indépendance ou ka ta ou mi do armée do kama donc ou ka baradi ka to mo do armée mo do contrôle yayi donc ina fo ali Syrie ko sanina Bachar al-Assad fi ou mido armée et Bachar al-Assad contre là et même concernant aya ko Égypte fana France ka marfado tarayi no o ka service secret mo yera ka marfado taradi jugudo may no donc c'est comme ça au bito arme livré mo ma donc Mali ko preuve bubulo
kabini Mali o fɔ France yɛrɛ u ka autorité kumaba foyi ma kuma minnu kɔni kumana an ye ka bɔ ka kuma o ye ambassade kɔni bɔra ka sɛbɛn dɔ kɛ k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ et puis u ka finitigi dɔ jalatigiba dɔ bɔra ka kuma le chef d'état-major général des armées ale bɔra ka kuma k'a fɔ ko non ko vraiment k'olu fɛn o fɛn kɛ Mali ko Mali bɛ tila ka nin kuma sugu f'olu ma bon vraiment u ye kuma caman kɔni fɔ mais Mali kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko preuve kɔni b'an bolo. Et puis, concernant un premier ministre par intérim, le colonel Abdoulaye Magalé a dit effectivement que preuve bi Mali bolo, que preuve John bi Mali bolo, et que preuve nous faisons quand même faire les Nations Unies. Donc, Francis Dumba donc Mali flé Mali tissé diengono ka foko preuve ba bolo ko daluba bolo ko Francis bi ka kuna foni ka renseignement ni mo dunuma ko Francis bi ka marfa fana duma Mali tissé ko fo choshira tant que approuve yere tambulu parce que bibina France ba donc en de sous ñoom bulu amana ke chogo chogo de sous bi saka an deme an na yere te saka ke peut-être en kelin pe saka dalu do soro mais ni de sous na mi ñoom bulu wa donc machine mi no de sous bulu menen bu bulu o menen saka o permettre ka approuve soro ka dalu soro donc France srana o ka premier ministre makmo ka ministre fu makma président makma o ka ma bafouille ma kuma ila ni nous flatter mbora kam fo donc Francis Srandu Mali kana tanaga preuve bon donc wati mina Mali kun yi dama kashike o ya soro Chine le kumika Nations Unies Conseil de sécurité nyama kumbi Chine de bolo mais abora Chine o bola bi France le bolo bi donc ato Chine o bolo on Chine ko ni o tanta o ma anta do minga ma Chine o ma son ka ato Mali kan na conseil de sécurité nyena ka naka preuve ida ka dalu ida en comptant min kono kumbi bon Chine ko ni tara français de be amna ka choto français ko ni ka français ko to conseil de sécurité kono kuna utina son en kon ngata na preuve ko ni yino mais français fana bita mogoro fana bina risu bitna ulu fana manata américain mina fana manata et bien Grande-Bretagne fana bina donc ça veut dire que toujours occasion me sera que occasion me sera dit Mali Mali ka dalu ira mais entre temps en Nyabala Assemblée générale des Nations Unies fana be o fana ni Mali woli mi conseil de sécurité nyena ani ni fana te kelen parce que ni mi 100 dien jamana bela jeni fon kon bi Nations Unies na ONU na o bela jeni bita ñoon soro New York aux États-Unis et puis ou takuma situation chamanka donc ñinen ta fana sera salon ta be akli bara shogal ku kuma mu fo o sen fait et kuma nu shogal mi fo francima ali chini adimi abi francila donc ñinen ta fana be et ñinen ta fana na ben ni wati mi Mali fana yi plainte fana do Conseil de sécurité des Nations Unies fana na donc Nations Unies kenen yere ñena pour que en sa daluida donc puisque francima son koni Nations Unies mo kon ma faveur dama ou mal yamada kon dama an dalu kon ira puisque ni ñoyin be ñena ñoyin ban be Nations Unies ñena Conseil de sécurité et c'est bon on va dire Nations Unies ñena ONU ñena donc voilà je crois que Mali sont à profiter peut-être en tardon après que Mali sera profiter ka dalu do ira no ou bien ka kuma situation ka France connaît strano mais comme bela jeni baro France ni Mali kalmi ñokona ça ne va pas du tout donc France ka technique ni a kalo chama ici ça France bi son France bi boka foko Mali sura su ni risu ñu bi ñokombolo ko amka dangalike malien do la kamka malien do fa kamka malion fa kamka modo fa toujours o ka kuna fundira o ba fo France autorité o ba fo o bi sera ministre blaka ministre jagwa ka rapport do ke rapport minun konna na ministre fana bana fo ko effectivement ko Mali sura su ni risu fara ni ñokona kuyi do armadin do nimbo jamana kono donc o bi fait ka o baro le ke depuis kalo chama o ka preuve ñini o ka isi ka dalu ñini ka dalu fara ñokon kan Mali contre la son bi bo o ba fo ko Mali ninke ani Mali sura su ni de su ninke parce que o bi fait ka min préparer c'est pour que tagale ñefe o ka Mali autorité minun bi ka Mali mara ani Malien demandamani sukanti ka fo ko olu de nunu sura su nunu blaka faralike donc c'est pour que qu'a essayer qu'a Cour pénale internationale saisie
Donc, comme ça, nous, Cour pénale internationale numéro saisi, Cour pénale internationale numéro beaucoup procureur de la Mali, qu'on a enquêté, et on a boulot d'autonomie, car faut effectivement, que Mali ni reçu dangarike almadin do la Mali kono. Comme ça, ni Cour pénale fanaï ou ka joué que, il n'a pas Cour pénale de la ka, français au ka joué que, wati mina Laurent Gbagbo ni Alassane Koumi ɲɔgɔnna o y'a dadia Alassane Dramane Ouattara la ka dagoya Gbagbo la ka Gbagbo minɛ san 7 ɲɔgɔn ou bien t'a dɔn a bɛ se ka caya n'o ye dɔɔni Gbagbo kɛ kaso la après o tilala ka Gbagbo bila k'a fɔ ko non k'a nɔ t'a la Blégou de fana o y'o fana minɛ ka tila k'a fɔ k'o fana nɔ t'a la mais Cour pénale internationale mɔgɔw mɛnna avant que u ka se k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ninnu nɔ t'a la donc u bɛ fɛ ka o kelen nin fana kɛ Mali contre la o de kama sɔnsɔnni u bɛ bɔ k'a fɔ Maliyɛnw ye nin kɛ Mali sɔrɔdasiw ye mɔgɔw faga yan Mali sɔrɔdasiw ye mɔgɔw faga yan u ka essayer ka preuve de fara ɲɔgɔn kan pour ka essayer ka na plainte don Mali autorité contre la bon en tout cas mais puisque Mali ni Russie le bɛ ɲɔgɔn bolo bon Russie fana ye disiba de ye diɲɛ nin kɔnɔ donc n t'a dɔn n'a ko bɛ se ka ɲɛ kɔnɔ sɔrɔ k'a fɔ k'a ko bɛ se ka taga ɲɛ qu'à ce niveau de là on compte tout donc madala parce que tant que le sous qu'on sait fana bara bon à gagner donné parce que voilà mais bon voilà ferme des comptes de la situation qu'on est ni français qu'on bissé qu'a faut que Cour pénale internationale moro instrumentalisé il y a coup pousser qu'a pression pour que au cas c'est que Mali autorité ou fangana k'a fɔ ko o ye crime de guerre kɛ ou bien ko o ye mɔgɔ faga jugu sugu dɔw kɛ u ka objectif o de quoi voilà donc maintenant an ka mɔgɔw fana kan ka essayer ka disposition ta k'a lajɛ u bɛ se ka min fana kɛ k'a ko kunbɛn voilà en tout cas il faut que ni France y'o fɔ il faut u ka na ni preuve ye bon preuve dun sɔrɔli e m'a ye kɔsani na u delila k'a fɔ ko Russie ni Maliens ka sɔrɔdasiw ko u ye mɔgɔ dɔw su dɔn an ka kan dɔ da la donc tout ça olu bɛɛ ye fɛnw de ye quoi toujours u bɛ se ka ko image b'u bolo bon ko image dɔw b'u bolo k'u ye ja dɔw ye mais ja nin yɛrɛ mɔgɔ t'a dɔn exactement mɔgɔ kelen min de don an t'a dɔn exactement fɛn kelen min ka kɛ donc mais olu ta ye min ye hali ni Cour pénale internationale mɔgɔw tilara ka a fɔ ko an ka mɔgɔw nɔ t'a la olu ka objectif min ye dɔrɔn an ka mɔgɔw ka minɛ dɔrɔn quoi donc bon je crois que en autorité fana kan ka essayer pour les défendre mais à ko ka taga ɲɛ a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni parce que su fana ni Maliens de bɛ ɲɔgɔn fɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ d'accord donc c'est un peu ça que je voulais dire donc entre nin kalo ni le 20 et le 27 an bɛna filɛ Nations Unies mɔgɔw kuma minnu bɛna fɔ yen nɔ comme ça an bɛna tila ka se ka o kuma kɛ merci beaucoup et quand même voilà merci Ibou Ibrahima Sy Ibou Sy ni tun y'ale ka kumaw ye an b'a fɔ a ka hakilina ninnu dili la an y'a faamuya